Salam alaikum malen chen muso dimsen ma wakroba bela jelen nyankuma oni sokoma ni wula oni shu adenke ni abalmake do Drissa Mementa malion kunafona telemando kunafona dumando video telemando video dumando ni sonja video do kunkorata video do tare video do ala tanu video do ala barka video do reconnaissance video do amani na fa ka partager ko sebe video ya partager ko sebe malion video ya partager ko sebe bi ala tanu do video ya partager ko sebe bi ala wala ni mandan do video ya partager ko sebe bi ntarom na to mi yera dabila ntarom dabila tellement que ni sonja lendo ntarom na to mi da bi kibaroyen ni san kibaroyen santan lawen kona ma de ka kibara duma meme ala e malion ka wele kan jab en do munun ke ala ujabi an wuli ka jɔ minnu kɛ ala ujabi an y'an damakasika minnu kɛ ala ujabi bingani min kun bɛ ka kɛ an kan ala ye furu siri a dan maliyɛnw bi ye tare maliyɛnw bi ye nisɔndiya dɔ ye bi ye kunnawolo dɔ ye maliyɛnw bi ye kunnawolo dɔ ye maliyɛnw armée malienne donna Kidal maliyɛnw armée malienne ye Kidal minɛ maliyɛnw rebelle bolila maliyɛnw terroristes bolila vidéo a y'a part an ka communiqué lamɛn n tila ka segin ka détail dɔ di aw ma ni ala ka jɛ. Flash spécial sur ORTM1, mesdames, messieurs, bonjour. Et ce message du président de la transition à l'adresse du peuple malien, mes chers compatriotes, en application de la résolution 2690-2023 des Nations Unies, aujourd'hui, 14 novembre, grâce à Allah, en raison du courage et de la détermination de nos femmes, un raid a été mené depuis quelques jours en direction de Kidal et de lourdes pertes infligées aux groupes armés terroristes. Aujourd'hui, nos forces armées et de sécurité se sont emparées de Kidal. Notre mission n'est pas achevée. Je rappelle qu'elle consiste à recouvrer et à sécuriser l'intégrité du territoire sans exclusive aucune, conformément aux résolutions du Conseil de sécurité. Encore une fois, je tiens à rendre hommage aux victimes civiles et militaires tombées au champ d'honneur. Je rappelle que cette opération ne poursuit aucun intérêt particulier autre que la sauvegarde de notre Mali un et indivisible et n'a pas d'autre but que la lutte contre le terrorisme et la sécurisation de notre pays. C'est pourquoi son action est soutenue par l'ensemble du peuple malien. Dans les jours qui viennent, nos femmes poursuivront leurs interventions et bénéficieront de toute la confiance de notre vaillant peuple. Enfin, dans ces circonstances, la cohésion nationale est une bénédiction supplémentaire pour nos femmes. Ensemble, nous ferons le Mali courant. Qu'Allah bénisse le Mali et protège les Maliens. Je vous remercie. Signé le président de la transition, chef de l'État, colonel Assimi Goïta. Et puis, ce communiqué de l'état-major général des armées qui nous est parvenu également. Le chef d'état-major général des armées informe l'opinion nationale et internationale que les femmes ont pris position dans la ville de Kidal ce mardi 14 novembre 2023. Il appelle la population au calme et à la sérénité. Le chef d'état-major général des armées rassure les populations que toutes les dispositions sont prises pour assurer leur sécurité et les invite à suivre les instructions des femmes. Les opérations de sécurisation se poursuivent. La version Bamalankan de ce flash spécial avec vous, Bouré Makane, en plateau avec moi. Bonjour. Ibrahim Traoré, Amifo, ka Mali Telesoba Fleba ou Pelajelefo, ka la dunia ka fo ni kunafoni Bourima Telema doye, kren mimbora anka Frangela Fanga Nyama, colonel Assimi Goïta, ale yoro ako tare ko abada faso jama Belajele Tloka, ka Bedien Furuba Tomba, au Kaika do ka fo fere bolodalo mone abifo amoko résolution 2690 min tareka do 100 2023 ko kabe aweka do bi aweka do taratamo novembre kalo tleta ani tlenani alla barkala ani jamana kono donka dugawu keren yana kokura ani anga jamana lakanabaw ni uye anga keledenw ye ku ye wulika job bake wulika jomi ni uye adamne abetle damadobo kanyesi anga jamana duguba dɔ ma ni a bɛ wele ko Kidal ala barikala min ye k'a dɔn k'a fɔ maa murutulenw ani kojugukɛlaw ye k'i k'a dɔn an ka jamana kɛlɛdenw ye dankari u caman na ni ka u bɔ an senkɔrɔ yaasa an ka se ka an ka maaya kɛ a kɛcogo ɲuman na a ko bi ko an ka jamana kɛlɛdenw ani ka taa se jamana yɛrɛ lakanabaw ni a basigibaw ma ko kɔni k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana duguba Kidal u y'a minɛ ka segin an ta yɔrɔ kokura o kɔfɛ a ko hali bi ko a b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'a fɔ ko baara min kalifara an ka jamana kɛlɛdenw na ko a ma ban fɔlɔ a tɔw bɛ sen na ko ka maaw hakili jigin k'a fɔ ko baara in kun de ye
anga jamana seleke nani belajele ka ke antaye ka ke an halala ye yasa anga seka anga tani ka segi bara uke inafo ukala ini benedo amochuko mina ka be awekado lakana ale fana kuna fonuma ako halibi kokura ko abe foli ani tanonini dugo donke kanyesi mauma mawo mani obina ninko ina ni te sorodasi ani mawo ma fana tora ninko ina ni oye sorodasi uye ka bin kuna wolo kene ani kado jamana pumaboni ni jamana kuna don lafiali o kene kanko aka foli ani dugo dombe uye minyi kado franjela fanga nyama colonel Assimi Goita ako halibi abe jamana kuna don hakili jigi ka fo ko ni bare ko ni kera nga amake makelen kama akera ka be jamana de kilengile belajele de kamo ani jamana yere ka layinu akunye ka jamana ka kelenya ani aka basigi ka ofana sabati ka jamana nkisi ka boko jugu kala obulu aserike nani belajele la wani ko infana asera ka ke ala ni jamana kono de ka deme ani uka chesiri ode sababu yala ako ambe domena iko bi ni ala sonama anga jamana kele de olu koni ube chesiri ani ulika jowla wa abelajele bise ka dafa ni jamana kono de ka awadana ya ani uka duga wude ka sabuke ode sera ka to ni sera ka ke ako korofo bu kunje ni femi yesa ako halibi abe anyini mali de belajele fe anga je ka to nyambolo ka ambolo do nyambolo yasa anga jamana kele de chimi kalfarawla uka se ka ke ka se fo adala koni ansona ka to nyambolo faso jama jele dibi ka do ka fo malikura jo wa ako abidugo ke ala ka malin kisi ka tanga ala ka malidun yere fana lakana sana ka wati belajele kwandana kwa be belajele fo ni kunyi ka do ka fo franjela fanga nyama colonel Assimi Goita ale ka bataki telema duma doye otamane kwa ka boye anga kelebolo nyama ni oye chef d'état-major des armées général des armées ye ale fana ko abe mali deun ani jesirike nani belajele kuna foni ka fo anga jamana kele deun ko yika do ka fo kidal ko ni mine o kera yika do bi tarata 2023 ale novembre kalo tle awatan ani tle nani ako halibi abanyini kidal dugoroma fe ko ali ukaika do ka fo ubasigi ka ukadana ya kura ya kadda uka keledeun ka mununga bara benedo jamana ni jamana kona deun ubera jilila kanani ma minye anga jamana kelebulunya ma ni oye chef d'état major général ye akoko halibi abeika do dugokona ma ku haklisigi ka fo bara foite olula jamana ni lakanani ani jamana kona deun ubera jile fana lakanani ma ukato anga jamana keledeun ko ni uya fo chukumina ukatugu ukafole nuko wako jamana ni lakanani bara obito sena na farala nyonka kamburo do nyambolo malibi bo wa malibi joni ala sonama ni tunyi kado anga jamana kelebulu nyama chef d'état-major général des armées aleka korfoye Ibrahim Traoré. Merci Bourema Kane. Merci également à vous chef. Merci au bela jeleniche au boraka kuna fona mesam kibora krengerenendo femie kidal contrôle total kidal delele jamana nyemoro yara de akano no président Assimi Goita ko mogore ten ci la sede ko alere de ben ci la se malioma ka fo au be ko bi tarata novembre kalo kile 10 ani nani ko anga fintigla kawye terroristes be gen ka bo kidal konnala u dona kidal konna ni watina kidal sebaga bi anga mogo bolo ni wat ko amakeni malion ka sadr amake malion ka wuliga joko wa president anyini jamana dembe fe ko beki tege di nyogoma wala sa ni ko mi se ka toboto to malion ay kibarame malion ay 100 ans en doyara 100 ans en togochena 100 ans en kuma shulle 100 ans en lebule 100 ans bebe ki dasa wo fo ama 100 ans bebe kan fle ni nyejuwe ka sababu yake janfa ka sababu yake kofa mogo ani kono mogo do ka bolo di nyogoma ka sababu yake we armée janfa ka sababu yake we mali deun janfa ka jugu deme malika ala sona ka sebaga di am kidal mi ni oye mali klali togoma sere kidal mi no oye mali togo chien togoma sere kidal mi no oye mali kuma shuli togoma sere ala yo kidal sebaga ya ka di mali armement ka ben Assimi Goita ka ben Assimi Goita ka ben Sadio Camara ka ministre de la défense yam alhamdulillah malien kabi sura ka dam ka bo ntene shula kana tarata konnala bara bela jelen kera o de konnala bara jumen kera bara kera togodi anga mogo kelen ka terosu kunu ku bunte ku susu ku gun ka taga fo kilomètre 10 ɲɔgɔn ka bɔ kilomètre 10 la kana kilomètre 10 ɲɔgɔn na kanu sigi ka u ɲɛ bɛɛ kama o kelen waati min na an ka mɔgɔ ye u jɔ ye terosu minnu bolila ka yɛlɛ kulu la u y'olu neutraliser o y'a sɔrɔ fɛn min an ka force spéciale ye olu ye infiltration daminɛ Kidal dugu kɔnɔ ka ban nka infiltration fanba o kɛra waati jumɛn o kɛra sura parce que minɛn b'an ka mɔgɔw bolo sisan lunette b'u bolo sisan nɔ lunette minnu n'a bɛ baara kɛ ni infrarouge de n'a bɛ ɲɛna sufɛ i bɛ yeli kɛ
i b'a fɔ ko surukuba bɛ yeli kɛ cogo min na n'a b'i ɲɛna sufɛ i bɛ yeli kɛ i b'a fɔ ko sa bɛ yeli kɛ cogo min na n'a b'i ɲɛna sufɛ e de bɛ mɔgɔ ye mɔgɔ tɛ e ye an ka force spéciale y'u positionné sura k'u ka lunette infrarouge don ka don Kidali dugu kɔnɔ kelen kelen ka don Kidali dugu kɔnɔ kelen kelen ka don Kidali dugu kɔnɔ kelen kelen fo ka taga Kidali dugu kɔnɔna fan bɛɛ lajɛlen minɛ sura o y'a sɔrɔ terroriste kelen kelen ni minnu bɛ olu t'a dɔn ko min bɛ senna o y'a sɔrɔ drone min sanfɛ ale bɛ ka surveiller kɛ a bɛ information di la drone min sanfɛ a bɛ ka surveiller kɛ a bɛ information di la force spéciale bɛ ka don duguma infiltration avec les lunettes infrarouge olu donna k'u positionner waati min na ko yɔrɔ ka ɲi ci bilala kɛnɛmamɔgɔw ma ko yɔrɔ ka ɲi ci bilala aviation ma ko yɔrɔ ka ɲi o la baara daminɛna u ka sɔgɔdaw selegeda minnu bɛ yen n'u y'o kɛ poste ye selegeda minnu bɛ yen ni terroriste dogolen bɛ yen depuis sura force spéciale donna k'olu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen détruire kelen kelen u ka poste min bɛ yen u ka fɛn o fɛn bɛ yen u y'a bɛɛ détruire kelen kelen dugu bɛ jɛ waati min na terroriste bɛ bali min na a y'a sɔrɔ trop tard a y'a sɔrɔ kanw minɛna Kidali encerclé don bɔda kelen o kɛlen a kɛlɛ ma gɛlɛya n bɛ se k'a fɔ kɛlɛ yɛrɛ ma parce que kɛlɛ fanba kɛra sira fɛ terroriste olu sɔrɔla k'a fisaya tagama dugu jɛlen u bɔlen a kalama k'a fɔ ko armée ye yɔrɔ bɛɛ minɛ u bɔlen a kalama k'a fɔ ko in banna ka ban u ye mun kɛ tɔni min tora olu fara ɲɔgɔn kan ka Abevara sira minɛ olu bolila u y'a fisaya ni tagama min bɛ k'olu kɔnɔ ye an da tɛ mɔgɔw la drone bɛna min yira olu la sira fɛ an da tɛ mɔgɔw la Sukhoi ni Albatros bɛna min da olu ka sira fɛ an da tɛ mɔgɔw la na armée sɔrɔla k'a ɲɛsin sisan Kidali dugu kɔnɔna yɛrɛ a position a sécuriseli ma a population sécuriseli ma maliyɛnw nin baara de kɛra sura kana sɔgɔma dɛ dugu libéré la a nettoyera wele kɛrɛnkɛrɛnnen k'a da Kidali population ko bɛɛ ka segin ka n'i ka so bɛɛ ka segin ka n'i ka so minnu taara kungo kɔnɔ k'u ka segin ka n'u ka so minnu taara Tinzawatène k'u ka segin ka n'u ka so caman bolila ka taga Tinzawatène k'u ka segin ka n'u ka so maliyɛnw nin mankan tɛ ka kɛ ka tile bin k'an to so kɔnɔ tile mankan tɛ ka bin kan tile kan ka bin k'an to min an bɛ ka Ala tanu ka nin fêter ne kɔni bɔtɔla filɛ sa ne bɛ taa boulevard de l'indépendance la n bɛna taa mɔgɔ sɔrɔ n tɛna taa mɔgɔ sɔrɔ n t'o dɔn mais ne kɔni bɛna taa boulevard de l'indépendance la ka taa jago fila sili boulevard de l'indépendance n ko ne filɛ boulevard de l'indépendance la ka taa jago fila kɛ Asimi Barika ka sa Cherif Tiyami Haidara kabako fura tigɛ an b'a fo tension diabète furudimi impuissance sexuelle bana wɛrɛ mana kɛ aw la 70 08 04 08 a ye nin numéro in wele a ka bana a b'a fara ne taatɔla filɛ boulevard de l'indépendance